anga mako Africa Inter ambe domine na foko bi ku keleme ka ferani dabali bela diletige senga waknari abena tumuna o kibaren di ani munye franci Elise konalay Abu Safna jare ba foko ji kwa surutula fatige ba munye Umar Angoyi Baye akoni kuna foni ko adira munye Africa Intelligence aya di kunu no bena December ko club mko ani flama oroni mbe na fo nya fi na tukumuna munye franci maraba ko ni uyo conseil de défense do ko ni ngo baro ko ni ko oboloda fatige ba akoni ya jitemna kalaje kalo duru on ne franci ko ni ambe boka bina ani nyanchila ula nanga surosla ka una banga fanga maraba ko fo u desene ka nyanye o siratika la kibe na ka fo ko mi société paramilitaire du Wagner o ko fa muna mesina esikata la munye bila kido wa ko abiga sindoni ndoni ningata affaire fatige ba ko munye Umar Angoyi Baye ko munye Africa Intelligence ya ira ka fo kunu ko munye labe on bela jilen sabatira ka ba wa munye korofo besina ka ira ka fo ko dona na taw la ko munye surasi keme duru nyana no be Wagner mawkufo o surasi keme duru nyana kuna na anga jamana okona la wanuna na anga jamana kona la una jense yoro la doni fatige ba ka fola akoko kunjumani la ko sabika wati temono na kuna foni koni odira munye nanzara ko kuna foni 7 do refe ko munye Wagner ka chedo muno kanga na anga jamana kona la ka beti jo ma bakele onywana ula o siratika la munye ningali to mi ko asigira ko kunjumani kera sobabu yeni ka dobo chedo kundala jayan ulata Wagner fanfela ula fatige ba ako kanga sinko doni ni akliba la munye octobre kalo temene anga siante mamumbe no de Abakar Sidiki Fomba sarakatigi ale de ko ni ayira ka fo o sigata la ko munye bolo no ko ni o temena bolo no bla $7 anne irisuka société do ko ni o che ka nyeshi munye anga sonbo dingam do ma keranga la munye buguni ko nala ko anne irisuka société do ko ni ambulo no bla $7 ni ga nyeshi o bara o mam o siratika la doni ngama munye Abakar Sidiki Fomba ayi sonbo dingam munumbe nane irisu ya ambulo no bla orola ayo o bela jile mbuguna tiga nko nko odi fatika baka fola ako sirata sikati femuna Abakar Sidiki Fomba akakorofo nuna akoko munye Mali anne irisi an woni bolo dile ni flen nyama ne koyi kerenga la munye lakana osira ofe Abakar Sidiki Fomba ya ira ka fo na manya ka fo ko munye sonno bla femu ni ninka ala ko la shikosobe osira tiga la ko munye ni korofo munna afora kunu ka ira ka fo ko munye surasi keme duru muno be labena kana amse ka bla minam kono ko ni ma keme duru na to e folo ko duna na ta la ko sika fo ta la ko munye ma chama fene nana no be surasi risuga kelega choko fo ulu chama na munye anga jamana okonna la nga munye keme duri abu safna jara ni Abakar Sidiki Fomba ka korofo njatim na kalaje ibadon ka fo ko keme duru na kunte dore san bodinga munno obina duma o ma keme surasi keme duri ulu na san bodinga nunu ku seba koro koloshi ga dona na tawla ko sika fo ta la ko munye irisi kelega chaw akelega chaw ira ku be na lide sika ko nto la ko la bembela jelen ko be sina ku be na le fatika baka fola na manya ka fo ko okoyi abo otugala kunu munye franci Elise uye conseil militaire do ko ni ko osigi senga uye korofo do ko ni ko osigi senga yo korofo do ko ni ko osigi senga babu kera ko sobe unye kajeshi angwa jamana uma ko sobe ga me domina ko bi franci tu goshi kata goshi ama dunda ko ni yemunye anga jamana alebe se ka onne irisla ko bolo ko ni ko bonyo ko bolo to muna munye franci desena ko sobe osira tigade la yo conseil militaire mun ko ni conseil de défense mun yo sigi kunu Abu Safna jarabe na ka fo ko munye babu mun no obeseka ka akona la ko sobe munye franci ra ko ni ajigla tigada ko abega yiningal ka ayrela anu Wagner ibn seka baraka nyongo fe tukoji jamana nkonna la kasoro munye ambulo be sanbo dinga mununka olu kana klana tuwashila anu Wagner be seka baraka nyongo fe tukoji sanbo dinga mununo ba en France bolo konna la olu kana kla ana fatika ba ko ku uno obabu ku yo tema ulu nyonchela la o bolen ko fe ko France bigi yira nyininga ko no olu mana Mali mana kla olu la sisa ina fo Centrafrique kla lu la tomuna fo ka ta faramu yo wurandaka kololo jumane ba ala ko France biga nyiningali ko ni ku ure la bi ko sigate femuna ko bugo o nyiningali ko ni ko oku ulabi fatika baka fola ako munye ba France sika ko ntala ambe domina na foko bi akamana gana foka foko akamana gana ko sobuge munye do akunte mena yira ibe na ka foko munye France masake no ye Macron ye aye Vladimir Putin no be irisuka masake okofo ayo wole nega jurula ko nyininga o fela tala munye anga jamana nkonnala munye Vladimir Putin akontina fo efena ntena fenfina malika wantina fina ka foko ni Mali ambeta Vladimir Putin sika tala ayo ke ka Macron ngoni ko ajabi
o siratigɛ la mun ye Faransi u jɔrɔlen no bi fɔ k'a fɔ k'u jɔrɔlen no wa mun ye o kɔnɔ ko a ka kalan fɔ k'a fɔ ko a ka kalan a ko siga kɔni tɛ fɛn mun na an ka jamana a kɔnɔ la an bɛ don min na comme bi juru samalen don kosɛbɛ mun ye grand puissance fila ninnu ɲɔgɔn la n'o ye Moscou ye fo ka taa fara mun ye Élysée kan o tɛ Russie Faransi ye wa u kɛlen bɛ ka juru ka sabu ɲɔgɔn cɛla la kosɛbɛ o bɔlen kɔfɛ an yɛrɛ fɛ yan i bɛ n'a ye k'a fɔ ko anw marabaaw olu ni Faransi fana kɛlen bɛ ka juru sama kosɛbɛ kosɛbɛ u ni ɲɔgɔn cɛla la Abu Safinɛ Jara ɲininkali to min de bɛ sigi ko in bɛna laban jɔn de ta la sisan Abu Safinɛ Jara an kɔni bɛ dugawu de kɛ an ka Mali a bɛ bɔ min ye dajugu in fɛ cogo o cogo a bɛ bɔ nin gɛlɛya in kɔnɔ la cogo o cogo an bɛ o dugawu de kɛ a kɛra Wagner de wo a mana kɛ maa o maa de ye ni faali jugu mun n'a b'an ka jamana kɔnɔ la a bɛ se ka ban cogo ji an ka laɲini y'o ye fatiri don sɔgɔmada in na an y'a sama ka bɔ mun ye Suwadɛbɛma ko ale kɔnɔna la Umaru an ko i ba ale kalimukalatigi i bonya o b'a la ayiwa bete ka dɔn k'a fɔ an bɛ duwawu de kɛ kosɛbɛ maa kɛ maa o maa ye n'o de bɛ se ka an bɔ gɛlɛya in kɔnɔ an ka bɔ a kɔnɔ dɔrɔn an ka duwawu kɛ dɔrɔn an n'o ka jɛ k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn kosɛbɛ an mago de b'o la kosɛbɛ bala a mana kɛ maa o maa de a banna hali n'a kɛra jaralakaw ye a banna olu n'a dir'olu ma sisan an b'a ko ban k'a ko jumɛn ban k'a ko jumɛn ban a tɛ ka feerekaw ɲɛna yan a bɛ ka feereke a tɛ ka feerekaw ɲɛna yan nka a ma bila an kɔrɔ dɛ an ma wele spécialement hali n'a ma wele fasoden ko tɛ yan o don kɛ nka an ta o ta u k'a fɔ dɔrɔn k'a fɔ k'a perepere tigɛ a dilen fila ma nin ayiwa a dira a y'a seko kɛ a to ta a banna tile filɛ in na min ma ku a ko ɲɛnɔ an b'o bɔ ɲɛnɔ bele kɛra k'a fɔ ni y'ale bila nouvelle horizon mɛ n tɛgɛ don ka bɔ n'a ye Toguna ale ka sɛbɛn don a ye ka don k'a fɔ ko an ka taa kunun yɔrɔ la o k'a sɔrɔ bi ta a jamɛ maa min bɛ yen ni o ye Goodluck Jonathan ye k'a dɔn k'a fɔ ko a bɛ taama segin la an ka jamana in kɔnɔ k'a dɔn k'a fɔ décembre kalo tile 21 tɛmɛnen na k'a dɔn k'a fɔ a ye munumunu a ye a boloda munumunu ninnu kɔnɔna na k'a dɔn k'a fɔ a ka hamina ye fɛn min ye o de ye k'a fɔ élection min ni o date kɔni labɛnnen bɛ ka bila ka février kalo tile 27 kɔnɔ k'i k'a dɔn k'a fɔ ko hali bi ko a bɛ a ta kan dɛ Fatiriba ka fɔ la o kungo don o kungo de y'u bolo o kungo don dɛ a banna Fatiriba ka fɔ la n'o ye Toguna a ye Toguna a y'a jira k'a fɔ kabini k'a dɔn k'a fɔ Mali gɛlɛya in donna a kɔnɔ Goodluck Jonathan k'a dɔn k'a fɔ ale kɔni ciden kɛrɛnkɛrɛnnen don CEDEAO tuwala sanga ani waati k'a dɔn k'a fɔ dankɔrɔba a bɛ wuli ka jɔ kan k'a boloda décembre kalo tile 21 tɛmɛnen na a ye k'a dɔn k'a fɔ ko a bɔra an fɛ Bamakɔ Mali in kɔnɔ k'a dɔn k'a fɔ lajɛrew kɔnɔna na ani Asimi Goïta u kelen kɔrɔ kɔfɛ ka ɲɔgɔn ye hali bi hakilina min bɛ a kun ni a k'a cɛ o de ye k'a fɔ ka élection k'a kɛ ka bɛn ni a don kofɔlen ni o ye février kalo tile 27 san 2020 cɛ Fatiriba ka fɔ la a ye k'a dɔn k'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen kɔni poro mɛn i ka position kan k'a dɔn k'a fɔ Asimi Goïta ko ti bɔ nɔ la a ye k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ Goodluck Jonathan na a ye k'a dɔn k'a fɔ olu fana ko u ti bɔ u nɔ la Fatiriba ka fɔ la k'a dɔn k'a fɔ an bɛ waati min na komi bi a ye k'a dɔn k'a fɔ ko juru ko a sɛbɛn dan ye mɛn Mali ani CEDEAO cɛ a ye k'a dɔn k'a fɔ Goodluck Jonathan a ye k'a dɔn k'a fɔ ko wa ko repos tɛ a bolo dɛ min bɛ tali kɛ sɛgɛnnafiɲɛbɔ la o tɛna kɛ dankɔrɔba in bolo a ka saga ani waati bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ ko a n'a ni wuli ka jɔ k'a boloda élection min ni o kɔfɔtɔ filɛ nin ko an n'a cɛ tɔ tɛ tɛmɛ kalo 2 baɲanko kan Fatiriba ka fɔ la i k'a dɔn k'a fɔ an bɛ waati min na komi bi i k'a dɔn k'a fɔ ko a waati de sera sa Mali ani CEDEAO i k'a dɔn k'a fɔ ko dɔwɛrɛ tɛ bagabagalikan minnu ni olu bɛ senɔn minnu bɛ tali kɛ hali bi ɲagini berew la a k'a dɔn k'a fɔ ko dɔ kɛra o ko la ten sa ko waati de sera sa ko an ka nin kɔrɔfɔ ninnu bila waati de sera sa ko an ka nin hakilina cɛjuguw bila sa k'i k'a dɔn k'a fɔ ko ka kɔnkɛrɛ ko k'o kɛ n'o de ye ka sin ka an ɲɛsin kow yɛrɛ ma siɲɛ kelen Fatiriba ka fɔ la n'o de ye Toguna ye Toguna y'a jira k'a fɔ an bɛ waati min na komi bi a b'i n'a fɔ Mali ɲɛmaw Mali marabaw caman jɛrɛ fanga ɲɛmaw ka taa bila CEDEAO mɔɔw la danayabaliya kɔni o don bɛ anw ni ɲɔgɔn cɛ k'a sababu kɛ k'a dɔn k'a fɔ a b'i n'a fɔ CEDEAO bɛ ka anw jati dɔ kɔrɔ min b'a jira k'a fɔ kɔrɔfɔ min ni o bɔ bɛ an kun ni an ga cɛ n'o bi tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ ka délai de la transition kan ka kuncɛ waati min na waati min na k'a dɔn k'a fɔ bandaw a bɛ yɛlɛma o ni Mokhtar Wane olu ka fanga o dafirila ka bɛn ni mɛ kalo tile 24 ye k'a dɔn k'a fɔ ko a fɔra k'a fɔ ko transition minnu ni u bilara nɔ la bandaw kɔni k'i bolonɔbila kɛ papier minnu na kɛrɛnkɛrɛnnena transition kan ka kuntala kan ka dan yɔrɔ min na i k'a dɔn k'a fɔ ninnu kɔni ye fanga ta k'a fɔ ko u n'a dan o yɔrɔ la nka ko CEDEAO mɔɔw kɔni bɛ ka jalaki ta ka an ka mɔɔw sɛgɛrɛ k'a sababu kɛ i k'a dɔn k'a fɔ ko waati min ni o dira n'o bɛ tali kɛ 18 mois la kalo 18 a ye k'a dɔn k'a fɔ kalo 18 ko o dafa mɛ k'a dɔn k'a fɔ a
to a man jamble min bɛ tali kɛ i ka dɔn ka fɔ élection ko la i ka dɔn ka fɔ k'u ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ i ka dɔn ka fɔ élection a ka se ka kɛ ka bɛn ni date ye ko ni o ma kɛ i ka dɔn ka fɔ ɲagini berew u kɔni kɔrɔtali mɛ i ka dɔn ka fɔ ko u na berew n'a jiganganɛ a siriba ka fɔ la maa minnu bɛ yen n'i ka dɔn ka fɔ ni olu ye parti politiques ye ka taa se société civile ma i ka dɔn ka fɔ ninnu fana caman bɛ yen minnu ni u dusu ma tɔɔrɔlen bɛ k'a sababu kɛ i ka dɔn ka fɔ olu ko u ɲɛ bɛ min na i ka dɔn ka fɔ maa minnu bɛ yen ni u bɛ k'an ka fanga in gérer bi ni fanga ɲɛmaaya b'u bolo u bɛ min fɔ bi u bɛ min fɔ radio sow la min bɛ fɔ médiaw kan ani min bɛ ka waleya a ye k'a dɔn k'a fɔ ko kelenw tɛ dɛ i k'a dɔn k'a fɔ ko mun min bɛ fɔ ani u bɛ ka min waleya ko kelen tɛ ala yabɔ parti politique b'an ka maa ninnu na a maa dɔ bɛ yen bi Abu Safinɛ Jara n'i ko k'i k'u ka kunun kumaw a dɔw yɛrɛ nɛn yɛlɛmana hali a tɛ tɛmɛ kalo 6 kan aw bɛna mun kuma fɔ ɲɛna suko ni dugujɛ olu t'a yɛlɛma est ce que aw kan ka fɔ non ne yɛrɛ kuma n'olu kumakan nin mɛ engagement a ye engagement aw ye kuma joli fɔ malidenw ɲɛna yan a ma se ka mun kɛ fiyewu a ye kuma joli fɔ malidenw ɲɛna yan a ma mun bɔ a sira fɛ u ye caman fɔ dɛ tilegan dire fɛ aw kumakan bɛ yɛlɛma yan o ma kɛ yan o kɛra aw b'a fɔ bi su sini sɔgɔma aw maa kelen bɛ tila k'a fɔ ca a ka gɛlɛn a tɛ kalo 6 bɔ aw bɛ yɛlɛma a bɛ yɛlɛma i n'a fɔ n'o si bɛ yɛlɛma cogo min u bɛ yɛlɛma waati aw bɛ na mun ye engagement ko kuma jumɛn fɔ mɔgɔw ɲɛna o yɔrɔ la dɔ kɛra ten sa mun ye charte ye kuranɛkolo tɛ koyi bibulu tɛ kuranɛkolo tɛ wa a bɛ yɛlɛma waati bɛɛ a bɛ se ka yɛlɛma waati bɛɛ dugu jɛ o jɛ dɔ bɛ se ka yɛlɛma rɔ n'a ma an ka taa dɛ ayiwa Toguna a ka kɔrɔfɔ la a y'a jira k'a fɔ ko fɛn min bɛ tali kɛ élection na ka dɔn k'a fɔ ni o bɛ tali kɛ président sigi nata in na ka dɔn k'a fɔ ko waati min ko ni a kun fɔra a tɔ tɛ tɛmɛ tile 2 baɲanko kan ka politique maaw olu kɔni y'a jira k'a fɔ ko kun tɛ se ka di kuntigi kɔ ka d'a kan ko ni maa min ko élection k'i k'a dɔn k'a fɔ ko parti politique ko olu ko don k'i k'a dɔn k'a fɔ ko ninnu bɛ ka labɛn fɛn o fɛn sabati k'a dɔn k'a fɔ ko bonya ani karama foyi ma ta ka da olu kan kɛrɛnkɛrɛnnenya élection a labɛn bɛ se ka kɛ cogo min na Fatiriba ka fɔ la ka dɔn k'a fɔ ko fɛn min tali ka autorité indépendante de gestion des élections na ni dɔw ko a ma ko organe unique de gestion ka dɔn k'a fɔ ko o kɔrɔfɔ min ni o fɔra premier ministre fɛ kabi waati dɔ la ka dɔn k'a fɔ ko labɛn foyi ma sabati labɛn foyi tɛ sɔnɔ min b'a jira k'a fɔ ko o baaraw kɛ mɛ a d'a kan élection organe unique de gestion ko o bureau o kan ka sigi nationalement o kan ka sigi ka tila k'a cɛri ka taa i ka dɔn k'a fɔ an ka dugumisɛnninw bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ko baara min filɛ nin ye k'i ka dɔn k'a fɔ ko hali bi k'o baaraw ma daminɛ ko nin b'a jira k'a fɔ ko taabolo min bɛ transition mɔɔw bolo i ka dɔn k'a fɔ ko u t'a fɛ u bɛ ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ i ka dɔn k'a fɔ élection a bɛ se ka bɔ a ma cogo min na i ka dɔn k'a fɔ dɔ bɛ se ka fara u ka transition in kunta a la kan cogo min na a bɛ kɛ Toguna a ka fɔ la a y'a jira k'a fɔ ko ninnu y'a jira k'a fɔ ko u na chronogramme dɔ labɛn ni o ye ka sɛbɛn kɛ ka ɲɛsin CEDEAO mɔɔw yanni janvier cɛ min b'a to k'a fɔ ko élection a bɛ se ka kɛ waati min na i ka dɔn k'a fɔ ko o date kɛrɛnkɛrɛnnenw ko o ɲɛsin CEDEAO mɔɔw ma i ka dɔn k'a fɔ ko u kɛn bɛ k'o hakilina poro fɛn min kan o de ye k'a fɔ ko fo ka taa fɔ assise nationale jaabi bɛɛ lajɛlen bɔra ko nin b'a jira k'a fɔ ko ninnu bɛ ka kɔrɔfɔ dɔw fɔ ko hakaja ka tila ka u yɛrɛw sɔsɔ koyi a filɛ nin ye an ye min bɔ i ka dɔn k'a fɔ nouvelle horizon kɔnɔ Toguna ale ka sɛbɛn olu yɛrɛ y'u yɛrɛ dama olu ye sɔliko joliku yɛrɛ kɔnɔ la ne yɛrɛ mana jamana bɛ nin kana minɛ hali bi ko élection ka bɔ élection parti politique minnu b'a la k'an ka taa élection na ta a jɔn de b'u la mun bɛ se ka taa campagne kɛ u ka dugu yɛrɛ la fiyewu ninnu jigi bɛ Bamakɔ dɔrɔn de kan yan Bamakɔ dɔrɔn de yɔrɔ yan alors jɔn de bɛ se ka taa Bajangarakaw fɛ bi k'i bɛ taa élection ko kuma fɔ jɔn bɛ se ka taa Ɲɔnɔkaw fɛ k'i bɛ taa élection ko kuma fɔ mun ye hali Kaye fan dɔ bɛ yen i tɛ se ka taa élection ko kuma fɔ ye Kulukoro an kɔrɔ yan jɔn de bɛ se ka taa k'i bɛ se ka taa élection kuma fɔ o duguladen dɔw ɲɛna jɔn de bɛ se élection u bɛ élection bâclée sisan k'a fɔ ko wa ko a ka kɛ dɔrɔn o kɔfɛ élection mana kɛ u bɛ sɔrɔ ka wuli mankan na awɔ sɔrɔsiw ye mɔgɔ min sigi n'u ni ka mɔgɔ de ye o mankan ka jugu ni dɔɔni o ka jugu o ka jugu n'a dɔlen don a yɛrɛ la a y'a to yen a banna condition bɛɛ ka réuni ka fara ɲɔgɔn kan n'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan waati min na an bɛ taa élection na a banna ou bien nin a banna ne yɛrɛ t'o gɛlɛya yɔrɔ la quoi gɛlɛya t'a la nka mun ye de ala n bɛna mun f'i ɲɛna maa sunɔgɔbaatɔ ale wuli ka di ni kalabanci ye o tɛ wuli abada kosɛbɛ Abu Safinɛ Jara lasira ne b'ale sama ka gɛrɛ na lasira n'i ye ale ta Bisidi Sɛnpara a kumara a ko Mali ni Faransi cɛla la ko kun jumɛn de la mun ye Macron Asimu banna la pepepewu k'o sababu kɛ ko a tɛ se ka anw ka affaire a kɛ Fatigi ba mun ye Bisidi
Sempara ale de kuma no la sirani o konna ula ako siga koni ta lambe domine na fako bi munya amara bawne faransi koni inna fo nya fina to kumna juru sebe ko chani ndo unyo anchela ula o masoro do refe munya irisuka kale ko chego kuma munno obesina ore kera so be ninga nan gele chama nya oni faransi chela la bi o siratika la munya faransi aka bolo fara mumbe no de seda we ulu koni mika gerantera ko taka jamana koni ka asegara to bala jile na to muna fatika baka fola munya bisidi sembara akoni dunya titemna ka laje sigata la munye mali anja no ulbe ka so be ninga bamanchi kala ninga akele ko so be ka bo anga jamana akumara la si siga koni tala atefe ka fem koni me abu safna jara ko wakna ko kumai siratika la munye desamuru kalo kli woro o temane sambolo fo fe o te senegali wa fra parli ale ya ira ka fo ko munye wagnari fo ka ta mona kono sini fatika ba temna ka laje abina fo ko ulde taja anga jamana o koni uye ubeka garante bela jile taninga anga jamana maraba koni ku usagare ni wati koni ulula fambela jile fe o wati kala na muyo colonel ashim kuita aso na ka chedum ulu kala meka wuli ka jonu ko obla singa ba manchi kale tu genga bo andala to muna ko osigi singa fatika ba ka fola akoni ya jitem na bi anga siga ko doni ako faransi ko awine na wa siga tala akado akanga da koni bo oni malidon chelala faransi akanga don ko sobe abu safna jara ni ya jitem na kala je wati temono na muna jile faransi de kumete muye nason zini mo no de colonel ashim kuta do muna fanga dira alema ale koni ya ira ka foko o baren ko tinya tuwa shila ka foko faransi kata kuma anwa jamana to la blewa muye nason zini o nyekoro o ye fenya kwantina jenai ble kwantina jenai sini san kono don temenina tama boshi mamene o bena ko akata kuma nason zini nyekoro anwa jamana o kuma ga abu safna jelebe na ka foko fendo femu ni malidon kwantina jenai abada fatika baka fola munye bisiri sempara ako malidon koni akilabi sigata la ama ko koni be irisla ko la ko ubesega ande matuko muno amsega boni gelen konna ula abu safna jara ndore fina ngo janfa jugu ni ba kolonse ba singa fere faransi anana bi ayaka janfa jugu sele no konna ula o sabuge anga siga ngo doni yani gelen ka do an kanya ibe na ka foko munye marfatiki munu be no de MNL moy faransi de MNL o la do an ka jamana o konna la o MNL kele ale fana kele ka dina marfatiki munu be libi ko la do an ka jamana konna la 2012 o konna ula akomu ya doni kama ibe na ka fo 2013 faransi ye gwara da an ka solo sunye ku te don kidali tuga shila abu safna jara ibe na ka fo ko albi faransi ye ko chama ne kaninga yeshi an ka jamana koni ma abinna fo ku koni unyina no ula faransi ye kidali koni takadimu ye bamanchuma be yelani marfoy to ko mi ujo be mununte ga faransi ya ida ka fo ko an ka chedo ko anti sika se kidali tuga shila o jafa jugu munu yo kolonse abu safna jara unani flaga na shuro akonna ula fatika baka fola ako femu mwana nya ko ndo ga timenye boka abu safna jara achiko bo tiki kono munya anga jamana famai no de colonel ashim kuja aso tewa aso ayere ye munya jamana ko ran fanya fake aye marfa girman ba kuchi aso ere aye kaso bela jilenke kamanchu ya mine watu temono bela jilala katime strategie la aso be franci don foka foko abe franci do ashim kuita abado franci femu ye franci keleme ka garada anga jamana koni nya kanyashi munya bamanchi kelen man aso ba don foka foko abado o strategie la munya aso koni atefaka munya franci ko kuma ere koni ko me atoya la abu safna jara akoni duya jitem na kalaje franci akilla ka foko keleme ka gerente munu ko ta kanyashi munya farafin jamana mun be ka gerente ta ku segara ko sobe no lu ko ku ne mun ko banagu abu safna jara inati takta nyimi yoro wore abu safna jara kasro munya jamana kono donye uta jamana kono donga mirina uka aklina uto jatem na ka adaje abada lu kon memun fe lu kan nafa doron ko o kasro abu safna jara ko bela jelen ko nimbe se ko sheria munya sidawe sika fo talla o faransi ka baraka minani sidawo ale faransi ka bolo farade lu kon keleme ka wuli ka job bela jelen ko ko bla sengani watina wala sa munya anu wakna ko kuma mbesina amese ka mbolo bonyo ambolo to muna anga ofuru abese ka satko muna abu safna jara ko faransi kanga donka famia sidawo muno ba bolo ka baraka neta utna seka munya anga jamana fama no be ashim ko ta ko fo utna seka awbo ajora la koy utna seka fo asoyena ashim mena seka femu ko ko famia kwa ka donka fo ko sidawo ko ko atisi baka fola ako albiniya jitel ndeka laje onne irisifla ka mbolo mun dinyo mata e ko bolo dinyo ngando na cheka ko sobe anga ministre mun be na re banga la kana ko kuna no de sado kamarai ale re ira ka fo ko anu irisi bolo mun dile fla nyo maneta ko sigata la ko fendo fen man bele bele abu safna jara ibena ka fo ko mu faransi sigata la mu gerenda bele bele o rebu dalani watina mu jamana mun be chanja fukan o sanfe akoni tra burdu na ko fe gele abu dalai niger ko fe sigata la gele ko nu bu udalai
o siratigɛ la ni waati laban ninnu na a yira k'a fɔ ko mun ye Burukina masakɛw yɛrɛ olu ye laɲini kɛ k'a lajɛ k'a fɔ k'u bɛ taa Mali ka sira in fɛ koyi k'u fana na fɛɛrɛ kɛ k'u bolo di maa minnu fana n'o bɛ se ka mun ye bamanciw dagabɔ u dala cogo min na mun ye Burukinabaw fana bɛ k'o baaraw k'o bolo da nin waati in na u ko mun ye bɛnkan sɛbɛn mun b'olu ni Faransi cɛ k'u bɛ n'a lakurakuraya ko a ka kalan k'a lajɛ kosɛbɛ Abu Safina Jara a ko ni dun y'a jateminɛ k'a lajɛ CEDEAO kɛlen bɛ ka gɛrɛntɛ ni k'o ta ka ɲɛsin an ka jamana ma k'a yira k'a fɔ ko février kalo tile 27 san 2000 ani san 22 ko an ka kala o ta an dun y'a yir'u k'a fɔ ko sigafɔ mun n'o bolodalen don jamana in kɔnɔ nin waati in na sigafɔ ninnu de bɛ kɛ sababu ye mun ye Mali joli minnu bɛ fura ɲuman minnu bɛ sɔrɔ a la ko sigafɔ ninnu na kɛ sababu ye ko o fura ɲuman o na sɔrɔ o sigafɔ o baaraw bɛɛ lajɛlen bɛ ban ka bɛn mun ye décembre kalo tile 30 o kɔnɔna o ma Abu Safina Jara i bɛ n'a ye k'a fɔ ko an ka jamana ɲɛmaa n'o bɛ Asimi Goïta fɔ siga kɔni t'a la miirina ni hakili ɲuman b'a la waati in na o de jamana in kun bɛ dingɛ min kɔnɔna la jamana in bɛ se ka bɔ o dingɛ o kɔnɔna la cogo min na Abu Safina Jara n y'o f'i ɲɛna ko janfa kɔlɔn n'i b'a se b'a sɛbɛkɔrɔ fɛrɛ nin waati naba ninnu na an nana ye k'a fɔ ko min ye Faransi ka denw Faransi yɛrɛ y'a den minnu ladon n'an k'u ma ko groupe armé MNLA tɛ wa olu tɛ Faransi denninw ye wa siga t'a la nin waati in na u yɛrɛ kɛlen bɛ ka wulikajɔ bila Faransi nɔfɛ k'o sabu kɛ décembre kalo tile 10 tɛmɛnen u nana ye k'a fɔ k'u ka maa jolenba 2 bɛ yen olu bɛɛ lajɛlen ni kɛnɛ ko o karabila n'a yɛrɛ k'a fɔ ko maa minnu kɛra olu ni kɛnɛ sababu ye k'o ye Faransi kɛlɛkɛcɛw ye o siratigɛ la nin waati in na Faransi yɛrɛ ni mun ye au conseil pour l'unité de l'Azawad u ka furu kɔni ko a sɛbɛkɔrɔ salen don nin waati in kɔni na siga kɔni t'a la ko furu ko a sara Faransi kan k'a dɔn k'a fɔ ko mun ye janfa mun n'a y'a kɔlɔn se Sahara kɔni kɔnɔna la a yɛrɛ nalen filɛ suru a kɔnɔ nin fasiri don an y'a sama sɔgɔmada na ka bɔ la sirɛni kɔnɔna la Bisidi Sabara ale kalimkulatigi Abu Ibunya o b'a la bɛɛ kɛra ka fɔ la sirɛni n'i y'ale bila le soir de Bamako ne bɛ ale ta ka kɛ ni a ka biɲɔndɔw bɔli ye a ye ka dɔn k'a fɔ colonel Asimi Goïta a ye ka dɔn k'a fɔ ko Asimi Goïta ko a kɛmɛ ka waleya ɲuman dɔ ta min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ donso minnu ni olu bɛ kɔrɔbɛ jamani kɔnɔ k'a dɔn k'a fɔ ni olu bɛ jamani a kɔrɔyanfan fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya minnu ni olu bɛ wele ko auto défense minnu ni kɛlen bɛ ka marifa ta k'a dɔn k'a fɔ ka yɛrɛ lakalan kulu minnu ni olu bɛ camancɛ bolo kan kɔrɔfɛ bolo k'a dɔn k'a fɔ Asimi Goïta a ko u bɛ n'u ca k'u don sɔrɔsiya kɔnɔ o ka ɲi hakilina ka ɲi Umaru Angoiba ale de kumana Umaru Angoiba a y'a fɔ k'a fɔ k'i k'a dɔn k'a fɔ kabini waati dɔ la k'a dɔn k'a fɔ waati min k'a dɔn k'a fɔ ni gwɛlɛya ni a ye an ka jamana in sɔrɔ fɛn min bɛ tali kɛ donsow ka nin jɛrɛjɛkuluw la jɛrɛjɛkulu minnu bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ donso minnu bɛ yen n'u kɛn bɛ ka wulikajɔ k'a boloda a ka ja u bɛ se ka u yɛrɛ lakana cogo min na k'a dɔn k'a fɔ bɛɛ lajɛlen bɛ a kalama kabini gwɛlɛya donna jamana in caman ɲɛ bolo la k'a dɔn k'a fɔ yɔrɔ caman bɛ yen min bɛ tali kɛ an ka sɔrɔsilakaw la k'a dɔn k'a fɔ olu kɔni k'a dɔn k'a fɔ ko olu tɛ o yɔrɔ dɔw la Fasiriba ka fɔ la donsow kɔni ye jɛrɛjɛkulu caman labɛn min bɛ se k'a to u bɛ se ka u ka sigidaw lakana cogo min na k'u yɛrɛ lakana a ka ja u bolomafɛnw ka se k'u lakana kabini Ibrahim Boubacar Keita ka fanga a b'a 12 fili la k'a dɔn k'a fɔ ko donsow ye nin laɲini k'a kɛ koyi laɲini min kɔnɔna na k'a dɔn k'a fɔ u y'a ɲini Ibrahim Boubacar Keita fɛ hali ni a kɛra k'a fɔ ko donso minnu ni u bɛ yɛlɛma kalan na k'a dɔn k'a fɔ u ka se k'u ta cogo min na k'a dɔn k'a fɔ ka u kɛ armée min ni a bɛ wele ko légitime ka kɛ maaw ye maa minnu ni u bɛ lakodɔn k'a dɔn k'a fɔ sɔrɔsiya a bunakun kan k'a dɔn k'a fɔ k'a ta o waati la ka se fɔ sisan ma Ibrahim Boubacar Keita a ma kala dɔ ɲini na ka bɛn ni donsow ka laɲini ye koyi Fasiriba ka fɔ la Asimi Goïta minnu ni olu donnen filɛ fanga na nin waati in na a ye k'a dɔn k'a fɔ ko Asimi Goïta k'a dɔn k'a fɔ ko ani donsow ko u kɛn bɛ k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma o de sababu la Umaru Angoiba a y'a yira k'a fɔ ka kɛ ni nin kɔrɔfɔ in ye a ye ka dɔn k'a fɔ sɔrɔsiw ka ɲɛmaayaso min bɛ yen ni a bɛ wele ko zone de défense numéro 6 zone de défense numéro 6 k'a dɔn k'a fɔ commandant de la zone de défense numéro 6 a ye ka dɔn k'a fɔ ko u ye kunnafoni u ye a bɔ k'a bi koyi kunnafoni bɛ tali kɛ fɛn min kan o de ye k'a fɔ maa minnu bɛ jamana a camancɛ bolo kan kɛrɛnkɛrɛnnenya minnu ni marifa bɛ u bolo minnu bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ marifa minnu bɛ yen ni u bɛ wele ko roquette a ka jan minnu bɛ yen ni marifakisɛ bɛ u bolo maa o maa bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ ni marifa bɛ i bolo k'i kɛn bɛ k'a ta k'i b'i yɛrɛ lakana n'a y'a sɔrɔ i ka yɛrɛ lakana a bɛ tali kɛ Mali ka hukumu kɔnɔ a ye ka dɔn k'a fɔ ko ci bilalen bɛ a bɛɛ lajɛlen ma Fasiriba ka fɔ la k'a dɔn k'a fɔ ci bila mɛ u bɛɛ lajɛlen ma i k'a dɔn k'a fɔ ko u bɛɛ lajɛlen ka ɲɔgɔn sɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya kan min ni o bɛ wele ko Mopti k'a dɔn k'a fɔ Mopti kan kɔnɔna na Bajangara Douanzan i k'a dɔn k'a fɔ ko u bɛɛ lajɛlen welelen bɛ a k'a dɔn k'a fɔ ko u ka taa n'u ka armée ye wa k'a dɔn k'a fɔ k'u ka t'u cua ka taa sɛbɛn koyi i k'a dɔn k'a fɔ ko wa a baaraw daminɛna kabini décembre kalo tile 13 wa a natɔ senna ka se fɔ décembre kalo tile 27 ma Fasiriba ka fɔ la nɛgɛ kanɲɛ 18 waati
maa minnu bɛ yen ni u bɛ wele ko groupe auto défense ni u bɛ k'u yɛrɛ lakana n'a ka dɔn k'a fɔ ko tɔn sɛbɛn kɔni ko a se bɛ u ma koyi Asimi Goita ka dɔn k'a fɔ ko a ye nin ci jigin ka dɔn k'a fɔ ka ɲɛsin surasi ɲɛmaaw ma surasi ɲɛmaaw u ka kunnafoni u k'a cɛrin koyi a sababu ti dɔwɛrɛ ye ka dɔn k'a fɔ bɛɛ lajɛlen bɛ a kalama k'a fɔ kabi waati dɔ la ka dɔn k'a fɔ donsow kɔni u faralen bɛ ɲɔgɔn kan walasa u bɛ se k'u yɛrɛ lakana cogo min na o kuma o donso minnu n'a ma ɲa k'a fɔ ko olu kɛn bɛ ka wuli ka jɔ k'a boloda ka kan i ka dɔn k'a fɔ ko makanba dɔw bɛ yen i ka dɔn k'a fɔ u ka bila u kɔnɔ i ka dɔn k'a fɔ donsow yɛrɛ de bɛ jɛni bɛ u yɛrɛ ma i ka dɔn k'a fɔ u bɛ k'u ka marifakisɛw san u yɛrɛ b'u ka marifaw san u yɛrɛ b'u ka ko caman kɛ o kuma i ka dɔn k'a fɔ ko jamana kɔni b'a fɛ ka taasi bila kɛ sa ka i ka dɔn k'a fɔ nin donso ninnu k'u wele i ka dɔn k'a fɔ k'u dɔn anw ka armée surasiya kɔnɔna na basiriba ka fɔ la o donso minnu ka dɔn k'a fɔ minnu ni u bɛ Sevare minnu bɛ Jene Bajangara Douanza Koro Kɔna a ko a bɛɛ lajɛlen ko u welelen bɛ basiriba ka fɔ la a ko nin kɔrɔfɔ min ka dɔn k'a fɔ ni Asimi Goita y'a ta ka dɔn k'a fɔ i ka dɔn k'a fɔ fɛn min bɛ tali kɛ hali bi anw ka jamana in politiki maa dɔw la a ka dɔn k'a fɔ ko kɔrɔfɔ ye ko a ma bɛn u ma bi koyi wa kɛrɛnkɛrɛnnenya communauté internationale maa dɔw bɛ yen ka dɔn k'a fɔ ko nin bɛɛ hakilina ye min ni a ma bɛn u ma koyi olu y'a ye k'a fɔ ko nin ye hakilina ye min ni a cɛman ye koyi nka Fasiriba ka fɔ la commandant de zone de défense de la région de Mopti a ka dɔn k'a fɔ ko kunnafoni kɔni a jiginna koyi kunnafoni in kɔnɔna na ka dɔn k'a fɔ nin donso minnu ni u bɛ k'u yɛrɛ lakana wa i ka dɔn k'a fɔ ko a bɛɛ lajɛlen welelen bɛ koyi hali n'a y'a sɔrɔ hakilina in man di maa dɔw ye nka a tɛna to olu ta la dɛ Asimi Goita ka dɔn k'a fɔ ka jigin ka na surasi dugu ma dɔɔni ɲɛmaayaso surasi kunda ka dɔn k'a fɔ kunnafoni kɔni u y'a bɔ k'a bin Fasiriba ka fɔ la ni o de ye Umaru Angoyiba ye Angoyiba y'a jira k'a fɔ ko hali bi ni maa min hakili b'a la san 1990 ka dɔn k'a fɔ waati min na MLA u ye wulikajɔ boloda ka dɔn k'a fɔ fɛn min bɛ tali kɛ groupe auto défense minnu kun bɛ o ye yɛrɛ lakana jɛkulu minnu ni olu kun bɛ ka dɔn k'a fɔ ko an ka surasi min bɛ tali kɛ jamana na wa jamana ye o denmisɛn jɛkulu wele ka dɔn k'a fɔ ka fara an ka surasilakaw kan walasa MLA u bɛ se ka kɛlɛ cogo min na ko baaraw kɛra wa o kɛra fɛn cɛ ɲuman ye ko mun b'a jira k'a fɔ ni donsow welela i ka dɔn k'a fɔ ka fara anw ka armée kan ka jɛ ka baara kɛ donsow k'u tɛgɛ di anw ka armée ma ka kɛ ni ka dɔn k'a fɔ hali groupe minnu bɛ ka na ka bɔ diɲɛ fan wɛrɛw fɛ ninnu bɛɛ lajɛlen ma fara anw ka surasilakaw kan ko yali a tɛna kɛ sababu ye ka se ka anw ka jamana in k'a libérer wa Fasiriba ka fɔ la i ka dɔn k'a fɔ ni o ye Umaru Angoyiba ye Umaru Angoyiba a kɔni y'a jira k'a fɔ ko a man kɛ cogo o cogo faamaw kɔni ye min fɔ ni a diyara maa min ye a tɛna k'i ta ye koyi nka faamaw ye hakilina min fɔ i ka dɔn k'a fɔ a hakilina a waliyatɔ don don nataw la Fatiri filɛ nin ye i ka dɔn k'a fɔ an ye min bɔ soir de bombe ko kɔnɔ Umaru Angoyiba ale ka sɛbɛn don Umaru Angoyiba foli o bɛ ta ni ka a sɛgɛrɛ o kaɲi Umaru Diop nin waati na Umaru Diop an b'ale fo Nabi Keita foli bɛ lase a fɛnɛ ma Arabi Mantala an bɛ Arabi Mantala an bɛ fɛnɛ foli ta ni ka a sɛgɛrɛ arajo ye Nura FM ye 94.4 muruburu 5 an bɛ laseli kɛ nin waati na ka bɔ Koɲumani Wɔrɔda la nɛgɛjuru sira 76 33 43 03 Abu Safina Jara soir de Bamako ne ba ale sama ka gɛrɛna mun ye soir de Bamako Laya Jara a kumalen don a kɔnɔ a ko ŋunuŋunu kuma jumɛn de bɛ nin waati na an ka jamana a kɔrɔnfɛn fan o la a ko l'état major de la SEMA n'a bɛ coordination des mouvements de l'Azawad n'a b'o kofɔ Abu Safina Jara ko a bɛ ka mun ye cɛdenw k'u fara ɲɔgɔn kan kun jumɛn de la mun ye nin waati na mun ye an ka jamana a kɔrɔnfɛn fan fɛ fɛn do a bɛ maanifin k'i sɛbɛkɔrɔ siran Laya Jara a ko mun ye kibaruyaw kɔni sɔrɔ la k'a jira k'a fɔ ko nin waati laban ninnu na mun ye bamanci kɔrɔ ninnu n'a bɛ SEMA maaw kɔni o kɔfɔ u bɛ ka cɛdenw kɔni k'u ɲini k'u fara ɲɔgɔn kan wa u bɛ ka cɛdenw fana k'u kalan mun ye marifa kalancogo la marifa bɛ se ka ci cogo min na k'u bɛ ka cɛdenw kɔni k'u ɲini k'u kalan o la mun ye an ka jamana a kɔrɔnfɛn fan o la Fatigi b'a ka fɔ awɔ SEMA kɛ SEMA kɛ a kana bali la dɛ ni maa ninnu a kana bali la dɛ k'a bɛ Faransi sen bɔ Kidali don min na n siranna fɛn min ye nin de don aw bɛ ka maaw dege kɛlɛ la ye awɔ u bɛ fɛ ka terrain nin minɛ tuguni o de ko b'u kɔnɔ ayiwa min b'a k'a dɔn k'a fɔ labɛn bɛɛ ka labɛn sabati dɛ Zena kɔni n'Ala cɛ o non ni Zena SEMAko bi ban bɛɛ bunte fo Libi a SEMAko bi ban u bɛ segin u nɔ la u tɛ fɔ Ala u bɛ segin u bɔra yɔrɔ min a banna Abu Safina Jara Fatirikɛ ba mun ye Laya Jara ye a ko nin kunnafoni an ka n'a ta k'a fɔ ko mun ye kunnafoni don ko n'an b'a den kɛrɛfɛ dɛ sabu kɛ a yira k'a fɔ ko mun ye dɔgɔkun tɛmɛnenw na ŋunuŋunu kuma kɔni u y'a yira k'a fɔ ko mun ye nin jɛkulu ye n'a bɛ SEMA n'a b'a a kofɔ a b'i ka cɛdenw kɔni k'u fara ɲɔgɔn kan kɛrɛnkɛrɛnnenya mun ye k'u kalan marifa la o waati kelen de la i bɛ na ye k'a fɔ ko anw bɛ ɲɔgɔn buruja la an ka jamana Mali Bamakɔ o kɔnɔna o la mun ye Fatirikɛ ba Laya Jara a ko mun ye sanu bɔ dingɛ
dingɛ mun bɛ n'an ka ma ko Itaka Itahaha ni waati na ko ale maralen no min sema maaw a maralen no o fɛ o siratigɛ la mun ye u ka chef d'état major mun bɛ n'an ka ma ko colonel Mohamed Ag Najim ni y'a cɛminɛ k'a lajɛ mun ye politique ma fɛnɛ o don u bɛ fɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen de sigi sen kan ni ka t'u daga kɔni da mun ye nin sanubɔ dingɛ in kɔni o la n'u dun taar'u sigi ye a n'a kɛ sababu ye mun ye musaka caman u n'o o sɔrɔ a n'a kɛ sababu ye u ka musaka sɔrɔ ni k'u ka ko caman kɔni k'o kɛ marifa sam'u la fo ka taa bila mun ye ko caman kɔni a b'o la Abu Safinɛ Jara a yira k'a fɔ ko mun ye n'o baara bɛɛ lajɛlen sigira sen kan u ka jɛkulu mun fana bɛ n'an k'a ma ko CSP k'o fana nin ta sɔrɔ mun ye nin sanubɔ dingɛ mun n'an k'a ma ko Itaha n'a bɛ nin waati na mun ye Kidalikaw fɛ Itaha Itaaka i y'a faamu a faamuna tɛmɛ Itaaka n'a bɛ Kidalikaw fɛ nin waati na mun ye sema maaw u ni CSP maaw de bɛna jɛ k'u bolo fara ɲɔgɔn kan k'o kɔni k'o di kɔni k'o bɔ kosɛbɛ k'o dibara ni k'o sɛbɛkɔrɔ bɔ Abu Safinɛ Jara mun ye fatirikɛba hali bi Laya Jara a ko kibaruya kɔni sɔrɔla fɛnɛ k'a yira k'a fɔ ko mun ye pick-up ye n'a bɛ mobiliw kofɔ ko mun ye marifa girimanbaw de b'olu kɔnɔ nin waati na mun ye an ka jamana kɔni a kɔrɔnfɛn fan dɔ kɔni o fɛla la fatirikɛba ka fɔla hali Laya Jara a ko mun ye CSP n'o b'u ka jɛkulu dɔ kofɔ o fana bureau politique ko baaraw bɛ sen na ka sigi sen kan c'est-à-dire que u bɛ ka labɛn kɔni de kɛ nin waati na ni k'u sigi ka jamana in kɔni a makɔnɔ Abu Safinɛ Jara a k'u filɛ ka sanubɔ dingɛ mun ni ko o minɛ ta i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye o sanubɔ dingɛ a n'a kɛ sababu ye n'u bɛ don Mauritanie fɛ u na don Algérie fɛ wa Niger fo ka taa bila mun ye Burkina Faso la u na don nin bɛɛ lajɛlen kɔni fɛ ni ka t'u ka musaka ko ni k'o to bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔ sanuko in sira o fɛ Abu Safinɛ Jara fatirikɛba hali bi a bɔra a ko an kɔni bɛ don min na ko bi wa kibaruyaw fana sɔrɔla k'a fɔ ko mun ye u bɛ ka mun ye sifinw n'a bɛ denmisɛnw kofɔ u bɛ k'olu de ta ni k'u dege kɛlɛ kɔni na n'a bɛ se ka kɛ cogo min na u bɛ ka sifinw de ta ni k'u dege o kɛlɛ la olu b'o la bilen a ko ni a b'a la kɛ cɛw ka sabali sa u y'u tɛgɛ nɔ bila accord ni fɛnw na nin waati na mun tɛ yan nin sema ko in aya ko bɛɛ bɛ ban sen na sema ko yɛrɛ kan ka hali a jɛkulu yɛrɛ to a de kan ka barikon-daga bɛɛ bɛ ci sen na a ye sen na mun bila nin ko in na dɛ a ye n ko sen na a barikon-daga bɛɛ bɛ ci sen na o tuma olu bɛ k'a kuraya bilen wa awɔ ne Faransi wulila olu bɛ wuli Faransi de ma n'u sigi anw de la yan an ko Faransi de nan'u sigi anw de la yan o ma kɛ yan la ilaha illallah sema filɛ nin ye a fɔra a mɛnna maaw do c'est des terroristes a caman terroriste de hali n'a fɔli man d'u ye a caman don y'o de ye o mɔgɔ kelen minnu bɛ guloki jɛman don mun ye sɔgɔmada fɛ sufɛ ale de bɛ taa finman don u caman de don u caman de don a kuma fɔra a mɛnna koyi fatirikɛba ka fɔ la u kɛlen bɛ ko o projet in kɔni ta nin waati na ni ka ɲɛsin mun ye Menaka groupement de la région de Tombouctou u kɛlen bɛ ka nin projet ninnu bɛɛ lajɛlen ta ni ka ɲɛsin o kɔni ma fatirikɛba kɔni y'a yira k'a fɔ maa lɔ sɔmini Abu Safinɛ Jara o ye suba kɔni o y'o ye o wulikajɔ ka kɛ joona n'a tɔ an bɛ ka siran fɛn mun ye Abu Safinɛ Jara Ala k'an kisi o tɔɔrɔ ma fatiri do sɔgɔmada na an y'a sama ka bɔ mun ye Soir de Bamako kɔnɔ Laya Jara ale kalimikalatigi ye bonya o b'a la bidi kɛra ka fɔ Soir de Bamako n'i y'ale bila la sirène n'a sama ka gwɛrɛ na BD ale ka sɛbɛn don dɛ ka don k'a fɔ min bɛ tali kɛ Dr Choguel Koukala Mayiga la a ka parti min bɛ yen ni o cogoya ko MPR Jaramangana ale ko tɛ u ka congrès ni o y'u ka lajɛrɛba ye a sigi ko 4nan ko u y'o kɛ dɔgɔkun tɛmɛnen in na kosɛbɛ u y'o kɛ awɔ o kɛra aw kɛra aw ɲɛna dɔgɔkun tɛmɛnen parce que b'a fɔla ni o ye BD BD kɔni y'a yira k'a fɔ ko min bɛ tali kɛ Dr Choguel Koukala Mayiga la a ye k'a dɔn k'a fɔ MPR Jaramangana i k'a dɔn k'a fɔ o parti o ɲɛma don a ka jan hali ni an bɛ waati min na komi sisan bɛɛ lajɛlen bɛ a kalama k'a fɔ Dr Choguel Koukala Mayiga gouvernement ale ɲɛma don nka o n'a ta o ta a ka parti ɲɛmaya a ko o bɛ a bolo koyi Dr Choguel Koukala Mayiga u ka congrès ni o y'u ka lajɛrɛba ye lajɛrɛba a ta ko 4nan i k'a dɔn k'a fɔ min ni u y'a kɛ dɔgɔkun tɛmɛnen na a k'a dɔn k'a fɔ a kɛra yɔrɔ min na o ye centre islamique de Bamako ye a k'a dɔn k'a fɔ o sɛbɛn a Dr Choguel Koukala Mayiga ko a kumana Dr Choguel Koukala Mayiga a ye kɔrɔfɔ minnu fɔ a y'a yira k'a fɔ ko an ka élection kɛ élection jɛlen ye ko k'a fisa an ka élection kɛ élection bakilelen a ti ɲɛ o an tɛ se ka taa yɛrɛ bila nin dingɛ kɔnɔ bilen o fiyewu n'an dun tilala sen na aramu abu an bɛ taa Madagascar a bɛ kɛ an bɛ taa dɛ n'an kɔni tilala nin na transition k'u ye nin girin k'a fɔ ni nin ma kɛ jamana in fura ye
ko an ka taa élection na a bɛ gɔlɛya dɛ n'u ma nin kɔni kɛ basigi kɔnɔna la ko an ka taa élection na a ma ɲi anw bɛ taa Madagascar a bɛ kɛ anw bɛ taa a bɛ taa Patriba ka fɔla Dr Sukali Kukola Mayiga a y'a yira k'a fɔ ko jamani n'i y'a ye a bɛ a senzabara kɔnɔ bi gɛlɛya fɛn o fɛn bɛ an ka jamana in kan a k'a dɔn k'a fɔ ko démocratie fanga ko o nɔ bɛ Patriba ka fɔla ko démocratie fanga kɛra sababu ye i k'a dɔn k'a fɔ fɛn min bɛ tali kɛ élection bakilenlenw na élection minnu bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ ni u ti labɛn ka ɲɛ k'a dɔn k'a fɔ samazamaniw bɛ don a ra élection minnu bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ ni u bɛ su ni i k'a dɔn k'a fɔ ɲɛnamaw k'a dɔn k'a fɔ bɛɛ lajɛlen bɛ wuli ka wɛtɛ k'a dɔn k'a fɔ ko wari de bɛ kɛ ka maa minnu kɛ fanga ɲɛmaw ye k'a dɔn k'a fɔ ko nin de nana don anw ka démocratie kɔnɔ k'a dɔn k'a fɔ k'an ka élection ko k'a bɛɛ lajɛlen k'a lagosi Patriba ka fɔla ni o ye Sukali Kukola Mayiga i k'a dɔn k'a fɔ a kɔrɔfɔ kɔnɔna na ni o ye OD BD a y'a yira k'a fɔ Sukali Kukola Mayiga k'a dɔn k'a fɔ a kɛlen ka kɔrɔfɔ ta a y'a a ka nisɔndiya yira tɔndenw na a y'a yira k'a fɔ ko u ka congrès naaninan min ni o sigitɔ filɛ nin ye a k'a dɔn k'a fɔ ko a bɛnna ni waati ye waati min ni jamana an bɛ gɛlɛya kɔnɔ a ka ja i k'a dɔn k'a fɔ sigikafɔ olu bɛ sen nɔ sigikafɔ minnu ni olu bɛ wele ko assise nationale pour la refondation jamana a bɛ se ka bila da kura kɔnɔ cogo min na k'a fɔ ani o bɛnna wa o sigiw ko olu bɛ sen nɔ jamana a fa bɛɛ lajɛlen fɛ Patriba ka fɔla Dr Sukali Kukola Mayiga a y'a yira k'a fɔ ko n'i y'a ye k'a fɔ assise nationale u ye a ɲini k'a bɛɛ lajɛlen k'a labɛn jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen ka se k'i da don jamana a jɔkow la kɛrɛnkɛrɛnnena a forobaca kɛcogoyaw foroba baarakɛlaw olu bɛ se ka labɛn cogo min na jamana a kalanko i k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ sariya kisɛ kow la jamana i k'a dɔn k'a fɔ sigida caman de bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ ni o kɔrɔfɔw dira jamana kɔnɔdenw ma bɛɛ lajɛlen k'i hakilina di o kan koyi Patriba ka fɔla ko nin assise ni o ye nin sigi ka kɔrɔfɔ in ye k'a dɔn k'a fɔ a bɛna kɛ sababu ye k'a dɔn k'a fɔ ka jamana ka bila ka jamana k'a bila sira ɲuman kan o de hakilina la i k'a dɔn k'a fɔ fɛn min bɛ tali kɛ élection jɛlen na sigi k'a fɔ bɛɛ lajɛlen taara kunjɛ i k'a dɔn k'a fɔ ko élection jɛlen kow na kɛ élection min kɔnɔna na i k'a dɔn k'a fɔ maa semblé élection min kɔnɔna na i k'a dɔn k'a fɔ a bɛ kɛ élection ye n'i k'a dɔn k'a fɔ samazamani ti bɔ min nɔ o de sababu la k'a dɔn k'a fɔ u y'a ɲini tɔgɔ bɛɛ lajɛlen na i k'a dɔn k'a fɔ ka sigikafɔ in k'a boloda o si k'a fɔ o ma taa kunjɛ waati min na i k'a dɔn k'a fɔ fɛn min bɛ tali kɛ élection na wa ko élection ko o na boloda dɛ yanni sigikafɔ o ka kunjɛ a k'u tɛna se ka dɔ bɔ maa si kelen ye min b'a to k'a fɔ ko u na élection kɛ élection min ni o bɛ wele ko élection bakilenlen min kɛra sababu ye k'an ka jamana in k'a démocratie yɛrɛ bɛɛ lajɛlen k'a sensoro k'a dɔn ko u tɛna o élection sugu k'u ti don o da fɛ bilen Patriba ka fɔla k'a dɔn k'a fɔ Dr Sukali Kukola Mayiga a ka discours sɛbɛn i k'a dɔn k'a fɔ u ka congrès o sɛbɛn a k'a dɔn k'a fɔ ko a ye kɔrɔfɔ caman bɔ kɔrɔfɔ ninnu kɔnɔna na i k'a dɔn k'a fɔ a y'a yira k'a fɔ ko an bɛ waati min na komi bi a k'a dɔn k'a fɔ ko assise in dabɔ bɛ min kama i k'a dɔn k'a fɔ hali bi ko b'a ɲini jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen fɛ ko bɛɛ lajɛlen k'i sen don assise in na ka d'a kan i k'a dɔn k'a fɔ ko a bɛ kɛ sababu ye jamana in jeli min bɛ an ka jamana in na fura min bɛ se ka sɔrɔ a la a k'a dɔn k'a fɔ ko assise ko u y'a laɲini kɛ ka dabɔ o kama wa élection ka kɛ élection min bɛ yen ni a bɛ kɛ élection jɛlen ye i k'a dɔn k'a fɔ bɛɛ lajɛlen bɛ se ka i ɲi ta sɔrɔ a la cogo min na i k'a dɔn k'a fɔ ko a dabɔra o kama koyi a ka congrès sɛbɛn hali bi a kumana koyi a kumana a ka tɔndenw ɲɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya musolakaw a k'a dɔn k'a fɔ ko don nataw la u ka parti musow a k'u na fɛɛrɛ dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ musow ka hakilina ma kɛ min ye hakilina min mana ye u kun n'u k'a cɛ u ka o fɔ koyi wa i k'a dɔn k'a fɔ ka laɲini bɛɛ lajɛlen sabati i k'a dɔn k'a fɔ jamana a muso bɛɛ lajɛlen yɛrɛ ko don a ka ja MPR musow tɛmɛnen kɔrɔ kɔfɛ jamana muso bɛɛ lajɛlen k'a dɔn k'a fɔ lafiya da bɛ se ka di musow ma cogo min na denmisɛn jɛkulu minnu ni u bɛ jamana kɔnɔ RPM tuwala MPR tuwala i k'a dɔn k'a fɔ maliden denmisɛn fɛn o fɛn bɛ yen i k'a dɔn k'a fɔ lafiya da bɛ se ka di u ma cogo min na cakɛdaw ka se ka dayɛlɛ i k'a dɔn k'a fɔ denmisɛnw ka se ka lafiya sɔrɔ cakɛdaw hokumu kɔnɔna na Patriba ka fɔla ni o ye BD a y'a yira k'a fɔ ko don nataw la ko i k'a dɔn k'a fɔ ko Sukali Kukola Mayiga a y'a yira k'a fɔ ko a bɛ duwabu de kɛ i k'a dɔn k'a fɔ u ka parti MPR ye ka d'a kan i k'a dɔn k'a fɔ ko waati de sera sa ko a ka kan jamana a ka yɛlɛma Patiri filɛ nin ye an ye min bɔ i k'a dɔn k'a fɔ la sirɛni kɔnɔ BD ale ka sɛbɛn don BD foli o bɛ taa ni ka asɛgɛrɛ o waati kelen na mun ye Konare Dramane Konare an bɛ foli ta ni ka asɛgɛrɛ Mamudu Koyita an b'a a fɛnɛ fo mun ye Ali Jiginɛ foli bɛ lase a ma Mohamed Sila an bɛ foli ta ni ka a fɛnɛ sɛgɛrɛ la sira ne bɛ n bolo don bɛ bɔ ni a ye Abu n y'o de f'i ɲɛna n ko maa tanudon kana bɛn
Issa don koni Oma la siran bisidi sempara albi akumara ako munye shifina kamuna be en fait commune enabi nanga mako jakarja jakiti ibe na ka foko ni shifina kai akele me misali nyuma ye kanye shimunye en jeunesse koni Oma kosobe munye bisidi sempara ako munye ni shifinye na be jakarja jakiti kofo ni ya jitemna kala ja munye politique mado politique mamundo na koni ye demission kanu kosobe wa politique mado na ka wulika jo koni na afanga okabun kosobe ni jakarja jakiti ni ya jitemna kala ja abangena 1985 jakarja jakiti abu safna jarebe na ka foko munye walan koni ayo de kakoy akala na foka foko akala na fatika baka fola ako 2006 ni ngana bla 2012 la munye jakarja jakiti ibe na ka foko munye farafide munu no lubeta kala na kiba ko fe oluka nyama ya ko taraka dimunye ni nche ko fole manno be jakarja jakiti ko fo aka oronya kama aka dania kama wa aka klinia kama fatika baka fola ako adonin kama akara sababu yo munye l'americain cha mayen dania dani nche ko fole nka no be jakarja jakiti no ba ale ko fo bisiri sempara ako dem sente ko nyuma sigata la be makoro daga abase ko noni abu safna jara ako ni yeni shifin no de jakarja jakiti ni yaka baro tabulo jete mena ka laje ibe na ka fa ko mado mamuni jamana kanu bala kosobe wa mado mu shifin ku kanu uba ala kosobe ako jakarja jakiti ale koni ko na do na femuna o ya adonu ne la koy wa ka be jakarja jakiti adona politique koni kene kan wati muna abe particular ne la parti muna ka mako parti yelema ba munye jakarja jakiti abe parti yelema ayo drone ke ale koni amaso yelema ma abada ka foko abe boni parti na ngati yero soro parti worela munye ni che ko fole amaso o ma to ko chira patri baka fola munye bakari jakarja jakiti aye munye parti yelema aya kanuni ka to jamana o kokan o siratige lebe na ka foko aduna munye parti yelema na san 2011 o konna ola na manya ka foko abora tungala munye jakarja jakiti anana sigi en fanya commune 1 o konna ola 2011 ame domine na foko bi ni maye mamunne adili do no kosobe munye politique buna kun keneka shifin ko ododo fatri baka fola ako munye san 2017 ibe na ka fo ba jakarja jakiti ayo wulika joni ko bla senga wala sa munye shifina ka o ambela jele mesega faranwanga to muna munye commune 1 o konna ula o siratige la munye commune 1 konna la kibe na ka fo ko munye jakarja jakiti aye demeta ninga mamun ko niko o segere munye shifin mun ko segere abu safna jarebe na ka fo ko adago shi kwa ka mukosobe o siratige la munye shifina ka yo ko ni jonjon belebelo yo chaman dinin che ko fole makatime jakarja jakiti makatime anga commune 1 o konna ula fatike baka fola ako jakarja jakiti ibe na ka fo ko munye election communale mun no kera 2016 ni che ko fole akume munye yelema o kalisi o sanfla la ga munye yelema ayekera yelema ye munye conseil nani o soro munye ni che ko fole jakarja jakiti apme maduru na ula fatike baka fola o benata munye jakarja jakiti ami bolo jigin tuka shila ni akli bala wasa den kalata munakara san 2020 o konna la jakarja jakiti akunyo cheboye ani mamun kumelisi la o kunyo usmani sangare abu safna jara nga munye manunu no be jakarja jakiti kufo jakarja jakiti ayira ka foko munye o wasa den kalata la ko akoni ye seba ya soro nga kur constitutionnel yo ko nyami to ko muna o madugo mashila bela jele mboro o koni o kalama adoni ngama munye commune nga wulla kujo shifin wulla kujo musokarba farad demisen o kan o sabu ko yaye ka foko munye namara muna talen flaka jakarja jakiti ka segrata nama wulika jokke nama demeke ne commune ko ni atoto aduru ngale jikoroji o koni ula fatiki baka fola munye manga yere la jibura mafanga yere akad dafri pew ibe na ka foko manga fola ko adam ne la munye commune end la wa adam ne na munye chede mun kama o de jakarja jakiti sabu ke jakarja jakiti ayira la ka foko ale de kera wasa denyi commune 1 o konna la nga munye cour constitutionnel abu safna jara ayaye la makake ataye adonin kama munye commune 1 shifina ko bora pino be jenin to muna munye cheni chaman kera o sabu ka kutina sona tuwa shida olu bolo ngoni shi mamuma ko kamunye commune 1 ka kungo kuma fo wasa blon o konna la o de jakarja jakiti wa note femuna wa againa kuy ayo jonjo ko ni ko soro ga fla ka fo ka bina lamara dum kane commune 1 shifina ko ma jena tuwa shida abu safna jara akoni nche ko fole jakarja jakiti ibe na ka fo ka
n'a ye baara caman de kɛ commune o kɔnɔna la forage seegin ka daminɛ 2017 la ni ka n'a bila 2021 na a y'o sen mun ye commune 1 o kɔnɔna o la o bɔlen kɔfɛ kɔlɔn belebele naani a y'o sen mun ye commune 1 o kɔnɔna o la o bɔlen kɔfɛ mun ye yeelen ye ka yeelen kɔni k'a cari bɛɛ lajɛlen bɛ se ka yeelen kɔni sɔrɔ cogo min na a y'o o mun ye o poto mun turu jamana commune 1 kɔnɔna la a bɛ t'i jɔ fo poto 200 ɲɔgɔnna o la o kɛra 2016 ni ka n'a bila 2021 o la Abou Safina Jara Jakariza Jakite a tɔ bɛ ko hali bi ko Jakariza Jakite i bɛna ye k'a fɔ ko commune 1 o kɔnɔna la a ye mun ye kɔri biyari ye n'o bɛ suta mobili kɔfɔ a y'o ta k'o di maa caman kɔni ka misiri o kɔnɔna la mun ye commune 1 o kɔnɔna o la Abou Safina Jara mun ye Jakariza Jakite maa dɔ maa mun n'a ɲinɛ ka bon kosɛbɛ o sabu kɛ sanga ni waati bɛɛ lajɛlen na a bɛ dɛmɛ de ta ni ka dɛsɛbaatɔ kɔni k'u sɛgɛrɛ mun ye an ka commune 1 o kɔnɔna o la o siratigɛ de la mun ye Jakariza Jakite a ye wuli ka jɔ ni k'o bila sen kan mun ye denmisɛnnin minnu bɛ yen ni se t'u ye o maa kɛmɛ ɲɔgɔnna Abou Safina Jara a ka ONG dɔ kɔni sigira sen kan olu bɛ dɛmɛ ta ni k'olu sɛgɛrɛ sanga ni waati bɛɛ lajɛlen na duwansana o kɔnɔna o la mun ye kalanminɛnw ye a b'o di mun ye denmisɛn minnu bɛ yen n'u somɔgɔw tɛ s'u kɔrɔ a bɛ mun ye walanminɛw a b'a ɲini ka di olu ma sanga ni waati bɛɛ lajɛlen o la Abou Safina Jara n y'o de f'i ɲɛna n ko Jakariza Jakite kamalen a tɔ bɛ kogo ye i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye burusi 82 awɔ bɛɛ di ekɔlidenw ma awɔ commune na yan o ka tila k'a fɔ k'o ma kɛ député n ko mankan wulila ale nɔfɛ yan non ça mankan wulila ale t'a la Jakariza Jakariza tiɲɛna i bɛ ka fanga a binna commune nin kɔnɔ yan koyi a sun yɛrɛ nin ye o a n ka binna yan maa caman yɛrɛ a binna yan nin y'a daminɛ Fatigiba ka fɔ la mun ye Jakariza Jakite bourse 82 a y'o ta ka di denmisɛn minnu bɛ yen ko kalan ka d'u ye olu bɛ se ka taa kalan kɛ mun ye jamana kɔ kan cogo min na i bɛna ye k'a fɔ k'a y'o baara kɔni ko a y'o kɛ Abou Safina Jara mun ye Jakariza Jakite a bɛ ka wuli ka jɔ ni cɛsiri kɔni k'o bila sen kan o sabu kɛ a y'a ye k'a fɔ walasa duguw ka surunya ɲɔgɔn na fo siraw fana de ka bɔ o siratigɛ la ko mun ye Jakariza Jakite san o san i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye mansin belebelew a b'olu na sira ninnu caman kɔni kan siraw bɛ se ka garata cogo min na mun ye tani ka segu olu bɛ se ka nɔgɔya cogo min na o ye nin kamalen n'o ye Jakariza Jakite a ka wuli ka jɔ dɔ fana ko o ɲɛsinnen don o ma Abou Safina Jara i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye Jakariza Jakite maa don maa mun na a dusukun jɛlen don i n'a fɔ ko nɔnɔ kɛnɛ wa maa don maa mun ne farikolo ɲɛnajɛ fana ka d'a ye kosɛbɛ o siratigɛ de la commune 1 kɔnɔna la i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye compétition belebelew a b'olu da mun ye denmisɛnw ni ɲɔgɔn cɛla la dolaci b'o la basketi b'o la fo ka taa fara mun ye baara de fɛri kan n'o bɛ gorobaraw kofɔ a bɛ nin bɛɛ lajɛlen da ɲinamakɛ karatekɛlaw kɔ a ye nin bɛɛ lajɛlen da mun ye commune 1 sifinnakaw ni ɲɔgɔn cɛla la ekɔlidenw ni ɲɔgɔn cɛla la commune 1 kɔnɔna la sanga ni waati bɛɛ lajɛlen na a bɛ jɔnjɔn kɔni k'o da ekɔlidenw ni ɲɔgɔn cɛla la ekɔlisow ni ɲɔgɔn cɛla la commune 1 kɔnɔ fatiri don an y'a sama ka bɔ la sirani kɔnɔna la Bisiri Sanbara ale kalimukalatigi bonya o b'a la bete n'i y'a mɛn politique ma nin y'a dɔ ye nin de dɔ kɛ nin de y'a yɛrɛ yɛrɛ nin de ye politique sɔnni ka n'a fɔ ko i ye mun kɛ voilà maa min bɛ yen ni a bɛ kɛ sababu ye ka développement na sira caman fɛ i ko kalanko i ko ndolaci ko a tɛmɛna nin bɛɛ fɛ i ko infrastructure ko forage wo alors a y'a bɛɛ kɛ n'i y'a mɛn politique u kan ka ɲɔgɔn da kɛ nin n'a ɲɔgɔnnaw la wa denmisɛn de don koyi n'u ma ɲɔgɔn da kɛ nin nɔ 1985 a bangera o de la denmisɛn o tɛ denmisɛn nka denmisɛnninya tɛ maa ca a tɛ maa tiɲɛ a tɛ maa ca denmisɛn tigɛ k'u an ka politique ma suba ninnu kɔni san 40 san 60 olu bɛ politique la 60 hali bi ɲɔgɔn tɛgɛlɛ ka ɲɔgɔn tɛgɛlɛ dɔrɔn hali u ka dugu a dɔw ma hali château kelen s'u ka dugu la a dɔw tɛ hali u ka dugu sira fana wala yɛrɛ tɛ dɔw ka dugu la sira tɛ dɔw ka dugu la dɛ politique maaw bɛ jamana in kɔnɔ walahi mɛ min f'i ye ni fɔra ko sira t'i ka dugu la hali bi ne ka dugu b'i n'a fɔ wotoro sira e dun bɛ kumaba fɔ la tuluba dunɛ alors aramu walahi sira bɛ ka dugu la i bolo don ayiwa ne tɛ kɛra ka fɔ ne bɛ n bolo don n bɛ bɔ ni la satinelle ye jɔkɛlaw ka dɔn ka fɔ la satinelle a ye ka dɔn ka fɔ nin ye u ka fasiri ye fasiri ko ka dɔn ka fɔ fɛn min bɛ tali kɛ fo militaire dɔ la maa dɔ bɛ yen ka dɔn ka fɔ ko a kɛn kun bɛ k'i yɛrɛ kɛ surasi ye ani waati ka dɔn ka fɔ Bamakɔ suguba la a ye ka dɔn ka fɔ nin dankɔrɔba ye a kɛn bɛ k'i yɛrɛ kɛ surasi la ka dɔ ye a ka dɔn ka fɔ ko tɛgɛ ko a dara ale t'a bɔnɛ tɛgɛ a dara kan Abdrahamani Alasani ni o bɛ premier arrondissement cɔ la Bamakɔ alamisadon ni o bɛnna décembre kalo tile 16 san 2021 ma i ka
kado ka kɛɲɛ ni 10h waati nɛgɛ kaɲa 10 ay kado ka fɔ ko maa caman de bɛ sanga ani waati bɛɛ lajɛlen na kado ka fɔ ko u kun bɛ taa nin kɔrɔfɔ in k'a ɲɛfɔ premier arrondissement police so la a tɛrɛ ka fɔ la sanga ani waati bɛɛ lajɛlen kunnafoni kɔni bɛ taa di k'a fɔ k'i kado ka fɔ nin dankɔrɔba in kado ka fɔ ni a yɛrɛ cogoya ko Kadiri Danbele a tarawele ka don koyi kado ka fɔ ko Kadiri Danbele ay kado ka fɔ ko sanga ani waati suguba mɔɔw ko bɛ taa premier arrondissement la Abdrahamani Alassane u bɛ taa kunnafoni k'a da a tulo kan a tɛrɛ ka fɔ la kado ka fɔ Kadiri Danbele a kɛn bɛ k'i yɛrɛ kɛ surasi ye fɛn min bɛ tali kɛ surasiya majagow la bɛɛ lajɛlen bɛ a la min bɛ tali kɛ surasiya a guloki la a kulusi a sabara a fugula a ye kado k'a fɔ a fɛn bɛɛ lajɛlen a bɛɛ lajɛlen tun bɛ nin dankɔrɔba ale kɛra surasi sanga ani waati bɛɛ lajɛlen k'a dɔn k'a fɔ ko a bɛ bingani k'o boloda mɔɔw kan a bɛ mɔɔw ka fɛnw jagoya minɛ a la n'a m'a fɔ k'a fɔ na ni nin ye i bɛ na ni nin ye i bɛ na ni nin ye ale de ye nin ye sanga ani waati k'a dɔn k'a fɔ ko nin kɔni kɛra tɔɔrɔ ye ka suguba mɔɔw bolo koyi tɔninkɛla kɔni don dɔ i kɔni ala bɛ bɔ i kɔrɔ dɛ n'i ye maaw kɔni tɔɲɔ siginɛ suguba mɔɔw sanga ani waati tɔɔrɔ la k'a dɔn k'a fɔ a bɛ taa bin mɔɔw kan o de sababu la k'a dɔn k'a fɔ Alassane Abdrahamani Alassane ale n'a ka cɛ dɔw k'u ye n kɛlɛ kɛ u ye a da brigade de recherche k'a dɔn k'a fɔ u ye n kɛlɛ kɛ a da kɛɲɛ ni kunnafoni minnu ni u dira u ma u ye wulikajɔ u y'a boloda k'a dɔn k'a fɔ ko dankɔrɔba ye ko u taara minɛ suguba la cɔmi k'a dɔn k'a fɔ a kɛra alamisa don décembre kalo tile 16 san 2021 y'a minɛ parce que b'a fɔ la waati min na tɛgɛ dara a kan surasi langolo in kan k'a dɔn k'a fɔ tɛgɛ dara a kan waati min na k'a dɔn k'a fɔ ko ɲininkali busamisɛn u ye o gwan la koyi a ti taa o kɔ b'a fɔ la a kɔni y'a yira tenitigiw dɔ ninnu na k'a fɔ ko ale fana ko ale ye surasi ye ko ale ye surasi ye nka surasiya kan minnu bɛ yen n'i minɛna n'i ye surasi ye k'a fɔ kan dɔw bɛ yen n'i ma se k'olu fɔ code de bɛ yen code bɛ yen dɛ numéro immatricule o bɛɛ b'a la wa code de bɛ yen code bɛ yen dɛ voilà ni a bɛ n'a fɔ surasi bɛɛ n'a ka code don koyi bɛɛ n'i ka code don a bɛ n'a fɔ téléphone numéro bɛ cogo min na awɔ n'a ko maintenant numéro immatricule je m'appelle tant numéro immatricule ne ma se k'o fɔ wagabo se gwale ala nka min kan ka fɔ o kuma tɔw kɔfɛ a ye ka dɔn k'a fɔ ko olu ma ye a kɔnɔ dɛ o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen na a ye ka dɔn k'a fɔ ko u y'a cɛ fɛn min bɛ tali kɛ meloti la k'u y'a saba duguma k'a dɔn k'a fɔ k'a minɛ a fɛ k'a cɛ a fɛ k'a dɔn k'a fɔ k'a fili pikobu kɔnɔ direction premier arrondissement a banna e bɛ segin si ba maa tɔɲɔ la cogo di a ma nɔgɔ dɔw bɛ bɔ ala patron ka fɔ la bana min bɛ dɔ fa dɔn n'o bɛ yala Fatiba ka fɔ la i ka dɔn k'a fɔ waati min na tɛgɛ dara a kan i ka dɔn k'a fɔ ko surasiya makojan surasiya minɛn caman bɛ yen i ka dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ surasiya pantalon hali ɔrɔbu militaire i ka dɔn k'a fɔ fini dɔ bɛ yen n'o cogoya ko blanzon i ka dɔn k'a fɔ ni o ye surasila fini dɔ fana ye n'a dɔn k'a fɔ o ye min ye o kɔni bɛɛ tun bɛ a bolo a ka jan ka taa se i ka dɔn k'a fɔ fɛn min bɛ tali kɛ objet wɛrɛw la wa fɛn min yɛrɛ bɛ tali kɛ cannabis la o na kɛ ɲɛnaminifɛn dɔ ye ko wa ko o fana quantité k'o caman yɛrɛ a bolo a ti taa o kɔ cannabis a ti taa o kɔ ko sabu kɛ maa min bɛ nin kɛ a y'a sɛgɛsɛgɛ a bɛ dɔ kunu n'a t'a kunu a b'a min a banna o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen na waati min na ko o kɛlen o baaraw kɛra a ye ka dɔn k'a fɔ ko ninnu kɔni ko u y'a bila procureur 3e arrondissement a banna procureur commune 3 o ka procureur ka bolo kan o ka dɔn k'a fɔ ko fɛn min ma kɛ a ɲɛnɔ u na taa o bɔ a ɲɛnɔ ye dɛ ka dɔn k'a fɔ ko u kɔni y'a bila commissaire ka bolo kan 3e arrondissement procureur ka bolo kan wa a bilara ni kan min ye o de ye ka dɔn k'a fɔ u b'o wele ko faux usage de faux usage de faux il ka dɔn k'a fɔ décoration illégale de porter les tenues d'uniforme ne nin kiri ko k'a bɛ tigɛ a ɲɛ ma i si ka so de ye nin ye k'i yɛrɛ kɛ surasi ye ni si ka so ye ka sɔrɔ i tɛ surasi ye ka surasiya finiw don i yɛrɛ ka sɔrɔ e tɛ surasi ye ka bin maaw kan ka sɔrɔ i tɛ surasi ye ko o jalaki de bira kan ni ne nin ko k'a bɛ tigɛ a ɲɛ ma kamalen i t'a bɔnɛ tiɲɛ i t'a bɔnɛ satinɛni ka fɔ la i ka dɔn k'a fɔ ko nin baara in kɛlen i ka dɔn k'a fɔ Alassane Abdrahamani a ka maaw fɛ i ka dɔn k'a fɔ ko suguba maaw k'u bɛ ka tɛgɛrɛ fɔ an bɛ waati min na komi bi k'u ko k'u bɛ dubabu de kɛ sanga ani waati nin dankɔrɔba min ni a minɛnen filɛ nin ye a ye ka dɔn k'a fɔ ko lafiya da ko o n'a di olu ma ko an ye nin bɔ satinɛni kɔnɔ i bonya bɛ kɔrɔfɔ wa n'a kun tɛmɛna suguba in kan a kun bɛna don mun ye région kɔnɔ n bɛna mun f'i ɲɛna région kɔnɔ maa bɛ faux militaire awɔ maa f'i ɲɛna mais ne t'a dɔn a bɛ nin tenue ninnu bɔ fan min fɛ o i fana sabali sabu e t'a dɔn nin tenue bɛ hali Mali ka tenue bɛ a sanda fana bɛ sɔrɔ suguba o de man ka kɛ ayiwa maaw kumara nin kuma la ka kɛɲɛ dɛ o de man ka kɛ maaw kumara nin ko la ka kɛɲɛ maaw kumara nin ko in na ka kɛɲɛ